astagfirullah kungo chedo ngwe chei aba Italy de ube bide do kando mo ko nenta wala tara bangla biya kabala wala bido chei ni wele ko atulay ko mbi fo ki barkala ngamo ko ga fam wallahi suma wallahi ne ma ga baraka me billahi ay ne fo kan barkala ne ko mum abatu ne ga papier de binango farakela papier bini amena ni se do papier kura no fe kambulu do no fe ka fe beke atule papier maso agonga bi de talam sai ako atule ako bi so mena ne hakili jigina na ko nde atule kan kilisi ko ngata famo kama wa kilisi me ko nde la ay lute wiyo kana mine woni mu karaba ko do za go dafa no kana mine o tele ni bi fe ni bi tayaro la ni ti fe ko mine ina fo ere fulu nu ni fe no police nu mi mo ko mine sra mi ti ko ke yo kulu kono do e o tede ni ne tibai timba akwa ale ya atege akwa tu bismillah dugulo ka korati bai sami dugulo karabati bai o masaka Italy famo karabai shu karabai le karabai o ka papier dinema ne ko ala ne ko akira ale ya ngara sala wallahi ale be papier min no fe depuis wati jan bi ale tara mi go ya dale alhamdulillah agwa tule bi ga dalle je ngi ma fam ne ala bi se ka kala jarabi jo aka igaye ala ga joni ko beti nyebulu mama kana ga wono be ga dallu mi ga wono be ka o nyini na ide ne ba ala nyini ala de ba udine ma siyata Allah ne be ga dallu mi ndi hakika do ba dama yake ulaivo nam ma dole ba soro mo do musobi ba ula dilala wallahi wal ma do chew ba ula dilala wal ma do ga patron bi ba ula barala mo bi da ba jugu du nyoje wal ma ka kuma do fo mimi ni go patron ya fa moi an bena nasira ni be fe o ka ba ini mo goche ibe ni tulu soro na ija ke setulu na ija ka tulu ni iba ka tulu la ni muso yi shem gan shiga ni che shem gan kini ni ba kala so ma do fe ki nyeda salo o shen sabai ni muso yi shen na iba fo choko de ba fo tu bismillah am to ka sa kilisi nunga tu bismillah aflana ba hakil to yoro la ni ne kilisi fo na bi ka fo hal na ya fo adaji goro aba fo ga daji mi to ada ko na bo kunu aba to kilisi mi to akono afamna wa tu bismillah surgu fatwa dugulo ka korati bay masami dugulo karabati bay o masaga kare masna karabani ka shu karabani ka tle karabani na manye akana siga akana siga jo akana siga ta ne ko ala na ba ka ka hal dum am so ga latini la ka che abana ne hakika ko wallahi ni bina ta pape ni fama wolo ni fo ya fama famna ni hakika tu bismillah dugulo ka korati bay masami dugulo afamna amete moka ameta mi amina sisa ay kilisi do fo amina kilisi mandia ta fo sisa ka joy ta qur'ana ko ala ka mamadu to ka mandia ke manja de fembay siyata ni adama de ni ko kadi mo ya be ka ko chama no ko ya siyata adama de ni kuma di mo ko ya ko chama mi gele ni kuma di mo ko ya ko chama mi gele wala ni be fe ka ko jam ko ya to akilisi uke to ko qur'ana aya uke siyata chega kuma do oya tula ki bi dalu ke ko be ke tugo di ni bi bo ke nyokoro be de tugo saw o tewa wallahi atula do wa ka mo ke ko ala ye doni bi ku don bi ya fama doni bi ku don bi mo ko bi doni soro na ko don ti la ti se ka folo ma se ka folo ma je de ne nyini nga wa tula o bi wusula ke tasumana o en tasuma gambe atla ngana doyde mba kala shuna duku bi jambi war soro ngalina alal ay tla ka tan tasuma ne bi nga wusula atle bato yirne wusula mba kala shuna ni mo ko be mina adama de na ta tifade war soro ya fama chere ko ba bu wusula ka tasuma na ko tefla nga faywa ko na ya kala ko ka ko di war la si awma ko ka ya fendo ke tasuma na ko war la sima qu'est-ce que qui m'a fait le bateau ngi filaw ibi boke nyokoro ko bi nyokise di ma ko ka ko do mina yala o do de abi kise wa e mana tara nyore so
e angela mi nyo kore e nyo de so ai I jigi da nyo kisa ko nga o mana jigi da le nyo kisa ka o do kore ki nyine na ala ko no don ito ala bolo te ka ko ala nga nyo kisa ke tekisare mo nga malo nya da office ko no malo furo ba de bi bolo ibina pozo ni ka ko ka ngera do buan ko na sere ni bolo ka ta do buan ko kore ki be ka nyo de so ibi ka malo ka ko ro ya ibi ka jiga ko ni son do ko ni ibi ka no ga jiwo ya ko mais est-ce que bi ka jiwo yo malo ko de ko ibi ka malo so nga anya ta bawna nga la ngaba ko ka malo so ni ka so sila ay jaba so ay tomate so mais c'est ka dusu ko na siri sonde bato sira ka wa c'est kidine ime wusula mi wusu de tiga wusula tasuma ba e wusula mi kana ne ba jiya ni ken fa ka fam billahi garsegete ala wallahi fa ka fam garsege am ke garsege ni ni ta ala te quoi ala ka davendo de odo wa davendo bi davendo wele sigata lawo ya fama asikia mama blaga suma tere may no usula ndone ndaka kenna ay amba kala kuy ante wahbiya ante ga wahbiya fa gasa yoruba una mina ngule ka ta wusu ga bitu ko kolmo ga wusu so ka sura ka parfait che wala ala ka jada jada bogola jada bogola tsega jada ala law wallahi ha ay ote mi ma mana shoy ngono mi ma mana shogono okay akala ya fama mingo ko nega numero be nga compte won e do nga compte la dro do ko iba ka mogal jami taw ka kimbi aya sero ko mater la ka kana jigina ono kana chaya ko chaya ni kawate ay fiti ni kala dro ba wa biyo ta kana ni kana ben alati ya fama mingo ko ma ka fugal jabi ya ko ka sabashi wallahi ka kamu nene nga vugale irala sisa mogoba ko wasodo wallahi kacha boy wallahi gurupute de nene kurama che gurupute ma wa woro aniko mi nga vugale bene wallahi modo de ne bi datu ndala di halipi ne datu ndala di mogodo sigile bene ka erigile mo ga no modo de bi datu ndala de kata vokalu lame ka oti ko jabe modo mi telefone mogodo do ba fo atula amiki wele andi ki soro ne téléphone la wala ne ba habla mode avion de ne téléphone ni ma téléphone la mode avion na iti se ka appel ti se ka jo ki bi vocal la wala ne téléphone la mode avion na ka mo ka vocalu la me ko jabi soro ka connexion d'elle ni téléphone réseau d'elle la c'est ça wala o jabi taw ti ko mo ka appel wi wala ba ko mo do bon c'est ça ne ka ke c'est ça tiano e bi mama do bia e vo bia ne ka téléphone de au machine da ma do sa ko de ka filer on jabi c'est ça ba fa ye cha appel ka ko bu ya c'est ça bi jabi ati so ni jabi o me ni ko bi mi ta ko ira ba jabi e ma ke mi se ka ma fly no e ta don don ni mo na ba fa la me bai ko e ne be ama wonya de kama me ne te yere bunya kama ene ne yere bunya ne o ke yere la ke jen ga soro bitide ite ka be ka we fu ko ai ne bi do take fu ala kama ko ka mine boya fo farajela ka ilahi tallahi do me kiletu ni ne ce wallahi do me kileti kacha ya fama mais mo do alhamdulillah wallahi bab la ta do mo bado bado wonu e fenzoro bi so sigata mais aduma di manake chugo i balo de bi ka fena i balo be fena fena ni kele ka le ko da i yere bu o man ni ay ko na ma fe ya yere bu ya te fiyo wallahi ko chaya de o man ne bi mo ko go nyongoro don don de vocali mele ko na sta plus de 6000 awo mais xam nga jabi man ko de nene ko mamadou ka o jabi sisa do ba fo ani war chima awa ma fena abeta ngola nete mo do be no depuis septembre be ne ko fo sisa depuis septembre be ne o do jabi ni so jara ngoy ma fam ala de kunya Allah tibe ku ka ko ka damine bi na ni no ko de ne ba fo ala yi ala ne bi dalu di mo ko ma wallahi ne luzun di mo ko ma ne dalu bla ayake ala ka barika ba munga ala mo ma bi no no buka gele ka tatini ala kana ne noje mo bina ko ne le wu wala ko ne ka mo le wala ala kana me oje ala kano ke ne ra kama ko ni ko ki ka kira Muhammadu kama ne ba fada o dum ni ka ko sumaira ana kana pirisi wallahi kana pirisi ngami dalu min ndama anna mana ne yoron ayake ana ta kle bato yirni na
Mino de fuye sisa nga chada wa Brazil ale kuma na vebi ale Brazil mafu ma bargala ako atulai ako ye chido fan bi ako ko tli bato yirni kwa de la ka me do da ko do ko tigi ko kwa ni ma jidu wara do je kono ko ni dana tli bato yirni ma ka be wasa ma tigi mangalo ndiga de ka ke kai tli bato yirni wallahi mika chen foyi ala bi jon la dare meta billahi dongo ne mata ndabo abole ani bije fo de mega miri ngo muye ne ni mbege muna ne mata dogo segu kanade ya baba tellement que ala sona amandia tlebato yirni mandia ki diam hoy kabako agar seke tiga kise den keme nga yora nya fi ngona tatiga keme akere yere nya na ni mbulo faga kala eko kasga mino resi kana presi ida magale ala ko nimbado atule ko ne ko ne dalu tima eneti na tano feblio parce que mo ko de mi nyene ni ngoko ubina yada numero we faga mo ko no gashi wala tigomna wafa tlebato yirni ni ya don jugo yere ka ke jugo yere ai usa journal si ai bonindo an do tay do zuga kuma ni ya do zuga kuma den na fiki dumini sigi go ya ka ke jugo okay ale ni mana kandi ni ya do ke tina ga ke jugo la ke tuno ko mo ga kurba ba atule tata de malama ke malama sa Allah yiri do be ba ma ko tli bato yiri ni do ka ma ko tli yiri ni yiri do a photo be ne ga page ga yiri do Allah subhanahu wa ta'ala barka do yiri na yiri ne adalu kala yoro chama ngo do mo nyefla bla o fla ni denga ne soro o fla ga mo ga wa habiya ke mi to ga te mo billa ta o yikile dia ya famna o de kuli yiri ta ndia ki ko jam hoy ne ga garse ga soro o dia tila kisem kemina ne kuzigi ne refa yodia kodi adama di ni be ferera jama kana wuyo ila ina fo dumo go bi do fe jula le bodo yirne wusu ibo e ka fini fe mi ka sagi kono ba be fere saga ba inshallah kro ga tula dogo ne adi ma hali kana siga tala ne mo fiesta ne ma ga tasumana ka o de o ko chodi ne la bi minge de ne mo de bi chuma siga tala me de ti se ka se fe be ma tligidi atse wala mo bi ni woro ko mor no ru minge sogono ho wallahi summa billahi tallahi ne bi minge ma ko ne abedi irizo kan me ne re bi minge de ne bo de ti siga tala ne re de tara klibato yirni bo kam ni re filmer ka yire jena o susule nde fle ne bolo nya ke tasuma fa do e go ga do dima ngo gribu tanna ala ka so amin ivo dere la me babe ni mungo mi feke gaseke sama yiri ala bulu woni me bi feke dawle ni korota yiri ala bulu ni bi fe ni temena mungo ka do ki temena muso jandi ko muso guru mina yoro de ka do du no lu ko ni o ganna nguni do wal ma bazan yidi no ka ba wal ko tan ni dum yala ka muso no fo to ga cheka unu kata ama so lawo ni pato yiri ni ke hal ni bore kala ka du la mo ko wa wallahi ahamna famuna la ko ga ke chugo ke chugo fla de bi to bet li bato yiri na ni bi feka li bato yiri ni daw o yaay awa yelali awa dum ya ale ko li dum yala ka ko ni dum yala ga yelali ni li bato yiri ni feka Allah jarabi wa be ke nya fo ni chugo me mo ke ako bibi ni nyiri ndonwa ne kwa mango nyaaye ngonga ngondado nene te bakayo ne bo afoko mo don o ne ne fiye be chamana ndetle bato yiri ni ni mini ne mo kala de ako ne ni yiri ndonwa ne ko ayi mo mba yele do mo tata ako ayafa ako ni yiri ako ni bifeka kabako ke adama dunga songo ina adama dunga sodiye adama dunga kan adama dunga teme do fle akoni yirindo
amma sa folo da be torbai jero ngada iguy billahi ako ibn ge e bi wahabiya de do ya ako bi tulu yini no go tulu kante mi ako ni tulu fe do me anga fara fina mi fa o siti ako ni tulu ni ako wula da fe wal mashufe inta tulu mu yirina tulu mu ana ako ni tulu mu ana so ko da fe bi ta tike so kana ke kulo ko ka susu ka datlela wasra tulu mai ni adatlela halo ni tulunda kuleri tike very forka ema ke wo flate wala tulu be mina an tulu te mina kelete kamo ka akono kera sita ibina susu ka ke mubi akwa doninta ikaki kuljila wal me kam mun tulla wal me kan nashila wa be ga de ba fa ko eta go ikan nashila daga ta le wolo ya nga muso njini ko tin mati ko do sokon do baba ka sokon ne do nay aka boko daga do bi fo fe na manu mi kala nanu yo ko ala ku je parfait mu bulo munu mbora maka nu yo fiyo ka etin nashi kasafu akoy bi ni muku doni tay ba fi kuljila akona kadiye mimi fiene bisika ko kli wulubla wal ma kli wulubla sigor mafla ako wallahi be sidamina ibe baraka yoro mina ibe joro mina ako ni mana mo ko bi nyini ngal ke ninna bede nyel so ki ko jam ko ako je gar sega folo ko jayni wallahi sikata hana ma de ni ku kadi mo ko bi kariya ka ko baw ki sikata mo ko kadi afani ka saka fanu mo mino go ako kadi mino de ko odedo fani ko re doro ko ni ala peri war ba ko ala peri mi wat ladi aka glaja iba wan awarre la ma kanu bagani kan cha ode ta bani an karam go shiru usman dan haidara ala ka nafana barka amin abu warde la akan bagani kan cha muhammad ulli shaka buye abu warde la ay akan bagani kan cha artiste sidiki jabate abu warde la ay akan bagani kan cha lionel messi balon dori jira ayad ladi akan bago de ya dama numéro 7 arabu fe atika warba de soro akan baga de kacha ay baraka ala ka kan do jong amin DGP iba okay billahi wallahi halli bi do fa iba bali iba yibi nyina wallahi kanu iba akan baga de kacha wallahi billahi ay kanu yini ala ni kanu yini ala bul ni ala kanu dima me sababu de be kanu la ko ala bi do kanu adama duna me ebina ko tidu tide wallahi na bate ka kudo ka fitin ma fa be ka kudo ka fitin ma sikata ya fama na bate ka kudo ka fitin ma ko do to de jati ma fama olu fe no ne ma fu ge ne ma do mo ga ma e fani bay ko fura ga me ne bo dado mado e mana ne ke shi ka fura dongo me akwale ko sabin asga ba do ka le kuran na o kasoro ne ko beke unde ni sika keta ona nyongo no ke men la ka to ya alsa kama ko he moru do na moru bota yi fani bay ko moru ga daga ga men ni ba dado iti fe bo moru wallahi man klibato yirini aya nyini ote o fasi follow ko habya ka mi ndiye amuku go e ka ke e kolijila wal mai ka muni tulula wal mai ka nashila e ka mu wallahi jebi kam e kilenya ango dine kere ivo nam klibato yirini tuluko tola de tabu ni tarabu ye tuluko la sai ma tuluko la tabu igana nai ibitika kise ne faya ni matugo na gote akise keme ne tingal diga mai ne titika kise keme kala ne take ne mbulo fata akise la kala parce que ne titika nga war daka do andi fe nga jama daka ne mbulo faka kala ne mi ngala bakri mbom ya fata kala ka fata kala ka faka kala lala ka mama num la wera nanga frère ko sama du proclés na ya fama ni manya ji degele sai fena ka yiri cha ta naga tega de ya ko du ya la ka ko do ga ni we pare do ga ko te ko kunao ala ka besa amin ibo ni tira kisakala kusiki koro odi alla jara bilai odi soro ni ka gele wallahi ismu wallahi ni hakika
n'a fɔ muso kɔni kunsigi fɔ ni sisan u bɛ se ka kunsigi mun to ka ka sɔri sɔri yɔrɔ tɛ cɛɲɛ muso ka kunsigi sɔri ma hali n'i ka so kɛ filan ye ni muso kɔni dɔnna a kɔnɔ ko denw bɛ yen sɔɔni i ye kunsigi dɔ balolen sɔrɔ i ka fan dɔ fɛ i b'a kunsigi a b'a porotɛ k'a bila fɛn in na k'a susu a tɛ dɔn a la karamɔgɔ kɛ a wusula n'i y'a wusu i bɛ mɔgɔ dɔw ye feerekɛyɔrɔ la u ka kini ka go u ka dumuni ka go n'u ye naji k'a la a bɛɛ ye ji salasala ye mɛ n'u ye feere daminɛ jama de bɛ u mana hakili tɛ nin na sabali sa karamɔgɔkɛ o y'a sɔrɔ muso in bɛ ka yɛlɛ a yɛrɛ kɔnɔ de karamɔgɔkɛ mɛ fɛn dɔw de bɛ yen tɔɲɔni de b'olu cɛ n'o tɛ bilahi dalu ye tiɲɛ walahi suma walahi dalu ye tiɲɛ nin ko ninnu ye hakika ye mɛ tɔɲɔni de ani hakɛ tiɲɛ muso y'a ka dumuniw ɲɛ o de la ne y'a fɔ aw ye fɛn fɛn b'a fɔ ko nin tabali ninnu tɛ tiɲɛ a bɛɛ ta ye haramu kuma a bɛɛ b'a dɔn ko dalu ninnu ye tiɲɛ parce que u b'a dɔn ko kojugukɛla ta ye tiɲɛ ɔ ni kojugu kɛra fana ala ye kojugu dɔrɔn de kɛ yan ɲuman tɛ yan ɲuman bɛ yen nin wusula de ne bato ni wusula ni b'a da i bɛ tigɛ kisɛ k'a la i bɛ kunsigi kɔrɔ k'a la ka n'i kunsigi tigɛ k'o k'a la dɛ i bɛ kunsigi kɔrɔ de k'a la an kɛ n'i ye nin wusu baara b'a la o ma d'i ma an bɛ taa min sisan ala ka maa an bɛ taa yɔrɔ jumɛn ayiwa dɔw ka ɲininkali de bɛ yan ayi an ka taa kuranɛ kɔnɔ an ka taa kuranɛ kɔnɔ an ka taa ayatulahi yɛrɛ kan sigiri la an kɛri kuranɛ kɔnɔ i y'a faamu awa dumaya awa balo o ye faransi awa balo n t'a dɔn ale bɛ yɔrɔ min na ale fana bɛ ka dugawu k'a ye i jalo an t'a yɛlɛma an ka bɔ balo la an ka kɛ jalo ye ala k'an bɛ sɔn ma dɔ kama ko yala baara sɔrɔ dalu ne t'a la ko savoir di pour avoir du travail n bɛna o d'a ma sisan jinɛ ko k'u ka lamɛn ɲininkali fana de ka di n ye o wala ni yɛrɛ de ka di n ye i ko jinɛ jinɛ a di jinɛ cogo di jinɛ ye mɔgɔw la ayiwa n bɛna jinɛ fura k'i k'ale dɛmɛ ala kama ko ale jinɛ tun b'ale muso la k'a bɛ k'ale sɛgɛn kojugu ko fɛn bɛɛ bloquelen don fɛn bɛɛ tɛ bloqué dɛ n bɛna fɛn dɔ f'u ye jinɛ furakɛ ne t'a fɛ n'a dalu n b'a di mɔgɔ ma bari ne ni mɔgɔw tɛ bɛn a kan o de kosɔn n b'a fɔ n t'a fɛ wala an tɛ bɛn a kan fɛn o fɛn bɛ yen satana don n'a bɛ yɛlɛma n'i ma saraka a tɛ baw bɔ o tigi la ka n'o sigi i ka da la yan o tɛ sigi ne ka da la yan dɛ n b'a dalu d'aw ma min ko baara n bɛ baara dalu 2 d'a ma walima 3 kuran aya b'o d'a ma n'a tɛ baara la sɔgɔmada fɛ wala sawfa yuti karabuka fatarda wala sawfa yuti karabuka fatarda a b'a wuli 300 ani 13 i y'a faamu wa mamadu a bɛ baara sɔrɔ o tɛ kelen ye n'a ko a tɛ baara sɔrɔ parce que baara kalitew ka ca n'a ko a tɛ baara sɔrɔ a ka fali kolongolo yɔrɔ buguri ɲini fali kolongolo yɔrɔ buguri a k'a k'a ko ji la k'i ko tile 7 a bɛ baara sɔrɔ ka tɛmɛ fali kan maa minnu ka baara ye contrat baara ye olu de kan ka nin kɛ mɔgɔ minnu ka baara ye contrat baara ye i y'a faamu fali kolongolo yɔrɔ buguri i b'a ɲini k'a k'i ko ji la k'i ko karamɔgɔ tile 7 i bɛ baara sɔrɔ ka tɛmɛ fali kan contrat baaratigiw ni ne bɛ kɛ ka to wa u k'a kɛ wallahi u k'a kɛ n'i ka mɔgɔw ye fo i ka mɔgɔ dɔw wele ko karisa a mago bɛ fɛn kolon yɔrɔ a bɛ kabakuyalen ayi dɛ a bɛ sɔrɔ tɛ o sabu tuma dɔw la i bɛ taa jamana dɔw la a tɛ sɔrɔ yen i y'a faamu ala filɛ bamakɔ min na bamakɔ fali bɛ bamakɔ yan koyi mɛ ni yanni ka taa se a kolon yɔrɔ buguri de ma sa fo ni sera ɲamacɛla ninnu ka yɔrɔ la ka t'i jɔ k'u kɔnɔ wa ni b'i ye k'u ka fali kolon yɔrɔ buguri cɛ bamakɔ b'a k'i u ye ka dabali kɛ n'i ma ɲin'a fɛ u polisiw wele i kama a bɛ ten de o tuma na an b'o to ten dɔ wɛrɛ jumɛn bɛ yen o b'a sɔrɔ sisan o tɛ contrat baaratigiw ye dɛ o ye n bɛ fɛ ka taa n ka demande bila nin yɔrɔ in i y'a faamu o la turawuden bɛ yen ko masa solomani i bɛ woro cɛci 2 ye n'i ye woro cɛci i bɛ masa solomani sɛbɛn a kelen kelen bɛ ka siɲɛ 16 i bɛ masa solomani 16 ci nin kan ka 16 ci nin kan turawuden masa solomani wallahi a woro ɲimi ina baara sɔrɔ i n'a lakale ayatulahi ye mɛ i sogolo sa komi ko ne ko woro den kelen dɔ k'i bɛna ne fɛ yan ne tɛ woro den kelen baara kɛ dɛ
ne dalu de takadi parce que ni de bi do mala sa kosbe atule ko ma era wuru de ngido atule era de bi ne tachi de voilà parce que ne ga bara dulu de bara kele ala ka mesa amin voilà nga be fo ka wala wallahi chen wallahi mbiga dalu min do ma hakika masa sulmane ni wuru chechi ni fi ta bara ni ni ta papier bla yoro la voilà il fait ta papier bla yoro do la ka bara ni ya fa mo to roba mi hadi na bela du kado ni ye masa so ye wuru ni do na fa wuru blema jema ye jema so do blema so be kile ya fa mo ala le chere mi do kan sa ko visa a be ni fe mi ta ke papier bla di o bara qualité ni examen ni be de ko ya fa mo kamo ke atule mina e masa so mani ni wuru chechi sisa bi dingle wuru fa fangle wa chechi ola masa so mani tan woro ci wuru fangle la adanyo na ka yiri a wuru nyimi ka ba do wa kwa nyaka kunu wa nyaka tu ya do nyaka ti fa ta kunu ya ro do ko nyaka wuru nyaka mari ta tu anyimi armo fe ivo ala so masa ne dalwe amitama oka o muso chago ko ala muso ko jina le wan fe ka be ga toro atule do me dalu dama aka jina obita ibo ni jina mo ko so ko jina nene nyena nye nyo o minti dama doy abi pampi o babla pio o de ko do me ko ni jina furakela ka boila Teu, jine re ka genga taga boy. Idegu mimbi ka wati mina. Kashingo taka boyti. Minti duru wal ma minti saba. Mboke. Mimba kiri da bidmi. La yastaqil fana. La yastaqil fana. Neto policy yera mafi. Ala bisan tina bitana. Wani jina yika mo komine inyena. Kuna fe jugu yika mo komine inyena. La yastaqil fana. يستكين فما لا يستكين فما ناكلي تغشام والله باب لا بسم ان غربا جينه تفراجو نتي جينه تفراجو كمباني بوريجا جابا سورا تفراجو ولو بمي نداي تو دو ni chugo do lu bari lay morke tame jina frate bam miligi kana ngai ni mo mi babu la bi fay ina ode wi lote wallahi ni kuna febe do musula anga chef billahi tallahi kuna fe ko yici abi do kam kola ne bi mo ko don jagati yoro la ya amuso bina furna tasmana billahi mo ko tara bala ta kuna fe de ba tara mo re tara bo tasmana afra galla we kuna fe de danga deki nunu mo chera karsa do na karsa bota no kuna fa bota kilede nale ka kuna fon do na ba yire ta yire bulu abi beta sona ga jina ale ta do mu ya bla ko na da ba ya fa wallahi ba ko do ba fa nya bala ma flat se ga mene o fo che ya no ko musorba kuma ka wele kan ta ko ta de fra ko kuna fa ba andara mi ngende wonga chemo kuna fenten atle che komane wa ale ra ka daka kala de do bi yasi kala sa ya de mi kono ma wallahi me afu kam do mi nan taray ne ko ale mo bi mo kuna fenten e wa do ko kuna go to tara ga mi ko me ale nyene je kala ko ale ga nyene ga la kuna deni yere tilla go fore kuna fon do mala ko ga kuma ko o ko aya mi hanya mina nyene jakero la ondo na nyene jakero la ambola mi ngo ayo li dada mina ya na te mina nga wa ka dura ne ga wal jakero la ne so ga atade cheche o ya ko bani ne afwa mu wallahi kuna fenta suma wallahi ne kuna fenta ala yi donia do dinama hal ni kuna fenta mo wala na wulinde mun ye kuna fenta ne ba do wallahi ne ba do muso do bina kan musigiya lahi tallahi ne ba do kuna che do bina to ba be parce que mo ya ke muso droga banadi parce que arna kariya de kan so ko bati wala mo ya ke na ko kuna fe muso droga de banadi
chema fa sa ko kale ka ko be geleya kuna fe bi se ka kale yere la mi ma le ka ko geleya o kuna fe nti ale muso ife wa ga kurate ka be ale muso indi la ko mi mugo ba do na be muso la ko kungulo de bi dimi ibi nyana minita ay to ka ta ka tension contrôler etala ne ka tension contrôler la frene Ousmane Fofana Spain ale nana kana ndia ay tension contrôler fe chama ay to ka tension contrôler kungulo dimi bete kuna fe de kungulo dimi chama bi no tension bi na fa fiu ba ko ay na fa karamo ite karamo chama mu dugule ah otan na barala ba ko gona ga si so na chente de si bor ke bale no billahi taala ibi karamo chama na barale so ba ko ya bunde ka fuy mashima ati si bor ke ga tlega duma ka soro du ka na jini du eti boka ta yoro si ti wosh wallahi na bana yisoro bisi wa bi dabal fuy mi dabal wa muso ga ko dibeti muso do be ushi be billahi na fa ko suma ya bula no tare do solo to tu yera contrôler ko tension bena diabète bena fuy be tu yera contrôler o mana no bana no soro do mena o bana jugu bula wa ko ha ko jine bena ay sabab jine e che ga hey ay ko ni bula mamadu na ko kuna fe ba kam gola anwe kuma do fa damina na ebe ne ka nyino ko e ma nyina muso do ko o sa nyama bi abede olure ni mebe mine gele no sa ka do ko sa nyama ko na fe sa nyama bana muso no ngam bana ni date se ka sigi annabara ya ledo adola kulo fa ledo hala se ka sigi kuma te ka tama madola ba so wudo anyena me wa ko kwa ku ya yelema be jini shefano ba bena fradi mas abikena ya abuli katama na kani sogolo kana ni fide afa fam fa amika fem no foyi ay to ka sargati wa ka sorka kunu do de chekai parce que awni ala check ma dola ga gele ko sala o mana ni tura ka sargati wo o de video ile kunu che ko bitele afamna tamma faiblesse sexuelle la ko ga bana anat la ko do fay ya fam abi feñni maraka juguni yirin do be wa ma ko maraka juguni abani an karam suratul jinni sala shan saba ka na shimila zai maraka juguni ka ka wusulai ni ba wushu yoro shakana obi la piu kuna febi ni kama ngo shiba ni hadika erere abi papi altra fara lo fara maraju ni waja maraju ni je kono mi nda yiri ndo ko sa na la sono mena na ya sono mena yiri maraju ni je la yiri dono ba ko yiri ko ba yiri flade anga fara fina afo je yiri folo do lu e baroyi majite je yiri folo do ala me adama don kona ka bara ke yiri munu na folo yiri fula do folo en kuje afla na maraka juguni maraka juguni sisa bana mi mashi do fiu be ko ka ta chini do ka fene do ni ne ya soro sisa maraka juguni kala sisa ba bla sisa maraka juguni abidi na dina odo be no wi daba jugo ko se ka shuko jiko ko ko chawa mi ko tama shu bla mor kula ka agardi tama do mo ko chala ni adama de ni daba de jugo ba ko akono hunne do ko akono ma do ko akono mata do ko chedo ko a fe no ba ko karamo ke maraka jugo ni de ka nyimi ni a de saba wal man nan soro ka nyimi kana ko reke bi isigi wati damado e kono bara mi segi yere ni go mi abi seka maraka jugu ni di na soro do ngono do ba fo ni do ngono do ba fo maraka jugu ngani ka jine shatana ginga kwa dama di ma jugu ni ka suratul jinni na shi ni ka bila shala suratul jinni ba sa shi sa ya famo ibo nam no e dallu ya ba hatbi to ala nete kurafa ko ne to ka sagi korolo ka adama do haklu jige amina ma adama do ta wati seledo ala ka mamadu
Ako demu matama. Ako ka kinche. Ka jaranye. Ango demu matama kita isa. Anga to ka forfer nu laje. Madola. Ko jodi. Kabi jalangulo le fle ko jugo. Ale fe ode ka bo ale la. Mino o dalu dama sisa. Ka dinye de. O mo to wi mo ka. Ba kana ke amai. Jurumu bala. Ya Mahadu. Forfait. Mado. Ya forfait fene ba. Ni ko ni fen. Kiti ta ti sagi. Forfait do. Ya tala forfait aji da saka le banas. Ya tala. Don nundo dale de. Ngabla ka taw life lo. Kana so jmen dale le do. Esentu upendele na kunetira mina. Na kunetira mina. Malisu ko ne beta kwa. Tule numero 1. Awone tai. Akone tu lao. Na fedona. Ada abana. Baraba. Ya jigini an 300 de la mais jigini fleur faut 100 et quelque. Ko e minun di fe ka ta fiu de nyata. Ko chama ba ko bana de. Ya. Voilà. Avete. Okay. Aywa, anga correction fu fenelo. Voilà, we na fasida. Kuma ta rubi kana sida. Voilà, sida mun. Aita, amina mo da mo ta sida. Voilà, usika demanu ke. Mo da mo ta. Iga forfait contrôler de. Akana amla. Parce que mana dokala sa. Abi sama. Jika jenna ba isa apo na cha don. Iga contrôler na che. Mo ko iga contrôler. Salam alaikum. Allo, salam alaikum. Salam alaikum. Baro la café de. 300 mots. C'est plus. Cadeau. Fin de tale là. Facebook nous mena josi. Nintigi tactique kuma mene do. Mena festa. Mena forfait ndai na saka blog ai. Salam alaikum. Allo, salam alaikum. Salam. Sumgodo. Bulmu da tule go. Wa alaikum salam ustaz. Bismillah. Awakene? Me ala tan. Alhamdulillah. Komi neni karmo famana wabi kone bibo karmo gani adala ya. Jaranye. Jaranye ko sobe. Brahma bi jaga do ke karmo wala la sigani kene ya kalfana mo. Amin. Jaranye. Cela connexion sama dendro. Inshallah. Tawad ma jam duma. Awan ye shika kenas. Yeah. Voilà, sama.
ka bana no tigɛ tu se ka no tigɛ sa no ka baara bana na salamu alaikum tu ka jaabi d'o ma wa alaikum assalam ustaz bismillah u ka jaabi bɛ jumɛn min jalan ko tuwe Kumi jala wulu. mami Kumi jala la. min jalan ko jalangolo min jalangolo filɛ a bɛ bisimilahi rahmani rahim k'a sɛbɛn bisimilahi rahmani rahim siɲɛ 707 ni 87 a bɛ to k'a nasi min a b'a dabila salamu alaikum somɔgɔw ko tailleur bɛ bisimila i b'i ka kuma pɛrɛ dɔɔni ne tulo t'a la dɛ mamadu ninnu ta i bɛ se ka olu to fo ka taa YouTube TikTok ala u ka taa TikTok kan u ka forfait bannen don yala yan'u ta ka tigɛ bisimila ilham